kan jai a yi kundo bara in koro an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye waati in na an bɛ direct la Alhaji Usman ni waati in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ko dɔnnen don ayiwa aw yɛrɛ min na aw yɛrɛ ko ɲɛ b'a la fɛn min ye Côte d'Ivoire so min ka jan ni Afrique de l'Ouest so bɛɛ lajɛlen o de filɛ nin ye an kɔfɛ Esad kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka a baara bɛɛ kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na Abidjan kabini dugu jɛra fɛn kelen min bɛ yen mɔgɔw bɛ wulikajɔ de la ka na bɛn ni nin kɛnɛ in ye nin kɛnɛ in ye mawuludu kɛnɛ in ye mais kɛnɛ in ye dugawu jaabi kɛnɛ ye sabula dugawu jaabi karamɔgɔkɛ n'o ye Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara ale de bɛ Côte d'Ivoire yan Abidjan yan bi ale de bɛna ka na dugawu kɛ morikɛ min sɔnna ka to ala ye morikɛ min y'a kɛ ala ye min sɔnna ka yafa min sɔnna ka maaw fara ɲɔgɔn kan min sɔnna k'a yɛrɛkun kɔlɔsi mɔgɔw ka hakɛ ma mɔgɔw ka fɔta ma ani mɔgɔw ka ko minnu b'a to k'i tɛ se k'i kunkolo kɔrɔta serifkɛ min sanuyara ka bɔ ma o de ye Cherif Ousmane Madane Haidara ye maa min don a dogolen tɛ Côte d'Ivoire yan n'i y'a jate minɛ a nasan Côte d'Ivoire ka na ɲinana a bɛ san biiriga caman de bɔ a ye kalanw kɛ yan a ye wajuliw kɛ yan a y'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ Ivoirien denw ye walasa silamɛya a ɲuman a ka se ka sabati cogo min na bɛɛ lajɛlen b'a ale kuntilennan dɔn n'i ko a Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara i hakili bɛ jigin fɛn jumɛn na o de ye baya layidu wɔɔrɔ ye n'o ye n tɛ fila fara ala kan n tɛ suyɛni kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Mamadu ye bila bara min na n b'a kɛ nin aya in kɛra ale ka aya ye fo ka taa se dɔnnikɛlaw karamɔgɔw yɛrɛ de b'a fɔ ko Haidara ka baya suratul Muntahina ni aya in ye Haidara ka aya ye i b'a fɔ k'ale de y'a bila yen ala sɔnn'a ma o sabatira Côte d'Ivoire yan cɛ caman muso caman mun ye o minɛ ka baara kɛ ni o wasa de filɛ nin ye aw yɛrɛ kun y'a ye an ka karamɔgɔba ninnu ka foli la waati min na u bɛ taa serifkɛ fo n'a fɛn o fɛn kumana kɔnɔnajɛlenya la bonya la u b'a fɔ k'i ka kalandenw fo n ye i ka kalandenw ka ɲi o kɔrɔ ansaru ka ɲi u bɛ cogoya min na vraiment a bɛ mɔgɔ wasa sabula u bɛ mɔgɔ bonya danbe b'u la u b'u yɛrɛ kalama u b'u ka fɔta dɔn u b'u ka kɛta dɔn mɔgɔ mɔgɔ nana karamɔgɔba ninnu na foli la a bɛɛ lajɛlen y'a fɔ fo ka taa se karamɔgɔ dɔ ye a seereya a ko ale dɔ b'ale bara yan sali waati tɛ fɔ a kɔ tuma o tuma n'a fɔra an ka sali o bɛ kɛ maa fɔlɔ ye k'ale dabali banna o tigilamɔgɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ k'ale y'a ɲininka ko n balimamuso e ka nin jogo ɲuman ye ani e ka nin diinɛ ye a minɛ cogoya ye i y'a bɔ min e ye jɔn ye e bɛ bɔ min a ko ne ye Haidara ka kalanden ye an balimamuso ye kɛ k'o jaabi a ko ne ye Haidara ka kalanden ye o la Haidara ka kalandenw bɛɛ kana k'u janto nin kuma ninnu na Haidara kalandenya n'i y'a ye yɔrɔ yɔrɔ kisi de bɛ yen Haidara kalandenya n'i y'a ye yɔrɔ yɔrɔ yɛrɛdɔn de bɛ yen Haidara kalandenya n'i y'a ye yɔrɔ yɔrɔ hinɛ de bɛ yen makari de bɛ yen an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara a y'an kalan o de la o la bi ni ala sɔnn'a ma nɛgɛ kanɲɛ 14 serifkɛ bɛ don yan ni ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ Côte d'Ivoire a jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka taa serifkɛ fɛ yen k'a fo k'a waleɲuman dɔn kunungo la a ye min kɛ Côte d'Ivoire ye kunungo la a jɔra jɔda min na Côte d'Ivoire u y'o bonyamasegin foli kɛ a ye o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ Côte d'Ivoire masakɛw ka wuli ka taa nin ɲɔgɔnna bonyamasegin kɛ o n'a ɲɔgɔnna Côte d'Ivoire a diinɛ ɲɛmɔgɔw Tijaniya kunda a diinɛ ɲɛmɔgɔw sunna kunda a diinɛ ɲɛmɔgɔw talika wɛrɛw mun wulila ka na bonyamasegin foliw la serifkɛ ye o bɛɛ lajɛlen n'i y'a ye i bɛ serifkɛ yɛrɛ de y'a kɔnɔ serifkɛ min n'a kɛra la kunungo serifkɛ min n'a fɔra a ma kunungo nka a muɲuna a sabalila a sɔnna ka yafa a y'a tɛgɛ dayɛlɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye a n'a Côte d'Ivoire ani ka kɔn k'a ɲa thème min b'a bolo o de ye silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ aw ka taabolo ko kɛlɛ dabila silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ aw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka taabolo ko kɛlɛ dabila taabolo ko kɛlɛ min n'aw filɛ nin ye a la mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen mun tɛ silamɛya fɛ mun tɛ silamɛya fɛ u tɛ fɛ ka silamɛya ye olu bɛ fɛ ka jiri k'a ju tigɛ ka bɔ yen o la n'i y'a mɛn i bɛ taabolo ko kɛlɛ kɛ o ka taa sɔrɔ aw bɛ k'a kɛ min yɛrɛ kama o ka taa sɔrɔ o bɛ yen o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ o b'o cogoya de la an ka hakili to o la an nisɔndiyalen don n balimakɛ bɛ n kɛrɛfɛ n'o ye an balimakɛ Mamadu So ka bɔ Faransikaw fɛ yen nɔ a bɛ n kɛrɛfɛ ale bɛna dakuruɲɛ kelen fɔ an ye an ka nin kɛnɛ in bonya ni a karama n'a fɔra ko Mamadu So mɔgɔ dogolen tɛ nin de ye Haidara ka Mamadu So ye Cherifla Duma Facebook kan an bɛ direct la Cherifla TV la Mamadu So i ni salamu aleykum. Waaleykum salam Jalo an b'i fo. Jumɛn de b'i la kɛnɛ in kan ani i ɲɛ bɛ kɛnɛ in na cogo di. Allahu akibar an bɛ Ala fo ka Ala barikada
ka sɔli kira sanu kan an b'ale min ka mawuludu kɛnɛ kan bi sibirido Abidjan Kabakolo Guakɔrɔ ani kira sanu mɔden sanu Sherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya sanu n'a ka kalanden sanu ani kanuɲɔgɔn sanu bɛɛ lajɛlen dafalen don nin sanga in na Stade Félix Houphouët-Boigny kɔnɔna la. Depuis 6 heures du matin an y'a ye mɔgɔw commencera ka rang jɔ pour u bɛ se ka don salle kɔnɔ cogoya min na fo sisan mɔgɔw bɛ ka na. Vraiment ni kɔni ye événement ye dɔfɔ bɛ na min sɛbɛn tariku bɛ na min sɛbɛn histoire bɛ na min sɛbɛn Haidara ko tariku la an bɛ fama ka ni ɲɔgɔnnaw ye ka caya kosɛbɛ. Donc an bɛ Ala de deli dɔrɔn minnu nana dugawu min bɛ k'u ye Ala k'a minɛ minnu ma se ka yan sɔrɔ Ala k'u bɛɛ lajɛlen haminanko wuli o de la an yɛrɛ y'an cɛsiri k'an jija n ko nin tɛ lakale an ɲɛna an t'an da an ka sow kɔnɔ k'an ka kungorodonnaw kɛ k'an ɲɛji bɔ k'o ɲigin abada n ko a bɛna kɛ cogo o cogo an yɛrɛ bɛ ye nin kɛnɛ in kan Ala sɔnna fɛnɛ an sera ka an sen sɔrɔ nin kɛnɛ sanu in kan an bɛ Ala fo ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye karamɔgɔ min ɲɔgɔn man ca karamɔgɔ min ka nɔfɛmɔgɔw ɲɔgɔn man ca a bɛ waso n'a ka kalandenw ye kalandenw yɛrɛ bɛ waso ni karamɔgɔ min ye o de ye Sherif Usman Madani Haidara ye kumakan foyi t'a da ka adamadenya dilan ka jogo ɲɛ Ala danaya kɔfɛ k'i tilen ka Ala bato Sherifukɛ ka laɲini ye nin de ye ka i faso kanu ka k'i yɛrɛ fɛ Ala y'i da k'i kɛ min ye i kana ɲɛbɔ siya foyi fɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kun kan Allahu Akbar an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba ɲuman ye Ala ka sini kɛnɛya d'a ma a n'a ka golokansigi Sherif Ahmed Tidiane a n'a dɔgɔw bɛɛ lajɛlen cɛman ni musoman a n'an ba naani bɛɛ lajɛlen ani kanuɲɔgɔn ni ansar bɛɛ vraiment Ala ka kɛnɛ sigi yɛrɛ la ka wuli yɛrɛ la Ala ka karamɔgɔ mɛn ɲɛ sɔli ala rasulu ka tele Sherifula fo ka Amadu yɛrɛ fo ani Buya Kulubali n'a ka jama sɔli ala Muhammad merci Ala ka dugawu minɛ nin kun ye Mamadu So ye ale bɔra ka billet d'avion ta fo Faransi ka na bɛn ni nin ye an ka karamɔgɔba dɔ b'an bolo Côte d'Ivoire n'o ye Imam Tawo n'ale tɔgɔ fɔra Côte d'Ivoire histoire kɔnɔna na a tɛ fili kabini kunungo cɛba minnu sɔnna k'u ka bonyaw to yen k'u ka karamɔgɔw to yen ka Sherifukɛ ka tugu a kɔ a ka hakilina dɛmɛni la o cɛba de don Imam Tawo an bɛ a f'i ye nisɔndiya jumɛn de b'i la ani folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ma ani dugu jɛbali terrain yɛrɛ bɛ cogo min na i bɛ se ka mun fɔ an ye. Alhamdulilayi rabbil alamin an karamɔgɔ n b'Ala tanu an mun ni an tun ye tɔnden fɔlɔ ye Côte d'Ivoire n'an ye tɔnden fɔlɔ ye Côte d'Ivoire ka kunu filɛ ka na bi filɛ bon saya le tɛ yɔrɔ ye mɔgɔ bɛ taa n'o tɛ an b'a fɔ ko hali n'an sala bɛ an dusu sumana an b'Ala tanu parce que an fɔlɔ yɛrɛ le ka mawuludu organiser a sɛbɛ la Côte d'Ivoire bon vraiment ni an ko an bɛ kuma a ka bamananw ka kuma la ko nisɔndiyabagatɔ ka ta faga n'a daji b'a faga a nunji b'a faga donc nisɔndiya le b'an na ka Ala tanu nisɔndiya parce que histoire yɛrɛ kɔnɔ Côte d'Ivoire mɔgɔ fɔlɔ min ye terrain dayɛrɛ stade dayɛrɛ Côte d'Ivoire a daminɛna karamɔgɔ de la voilà a daminɛna karamɔgɔ de la an b'a a deuxième édition de la mais ni mawuludu sera k'an b'a première édition de la bon dugu bɛɛ bali hali midi yɛrɛ ma se i ɲɛ bɛ jama na o kɔrɔ de ye minnu yɛrɛ bɛna to kɛnɛ ma o de ka ca ka tɛmɛ min bɛna don mais an b'a ɲini Ala fɛ san wɛrɛ an mago bɛ yɔrɔ min na o ye Nbimpe ye ni Ala sɔnna an ka mɔgɔ kɛla cogo cogo o bɛ kun ye donc an mako b'o de la donc an bɛ Ala tanu k'a barikada k'a waliɲumandɔn Ala min sɔnna k'a kɛ anw ma sa ka nin kɛ anw ɲɛna o ye Ala tanuba ye ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye a n'a bɔnnaw ye Ala ka si ni kɛnɛ ni labanko ɲuman ani sutura di aw mun fana ni aw le b'a kan ka kumaw lataga fiɲɛ fɛ ka dugawu k'a ye Ala k'aw sen sabati Ala k'a sɔn an miiriya tɛ sɔn min na k'a kɔ sabati k'a ɲɛ sabati inshallah amin inshallah an bɛ dugawu kɛ Ala ka an ni dɛmɛ i bɛ se ka sigiyɔrɔw ta nin kun ye an karamɔgɔ Sheikh Imam Tawo ye ale ye Côte d'Ivoire karamɔgɔba dɔ ye kabini kunungo minnu sɔnna k'a baara a daminɛ o la an balimakɛ bɛ an bolokɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ labɛn caman kɛlen don kɔlɔsili sira kan n'o ye sécurité tɔgɔ la Abdoulaye Sanogo i ni sɔgɔma. Yɛrɛ sira baasi foyi t'an na. labɛn b'aw bolo cogo di baara nasira la. Bon alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ Ala fo ka barikada Ala sɔnna a ma an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara ka nali na an fɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan
Au niveau de sécurité, organisation, ala sɔnna an ye baara bɛɛ bila en place. Min ye sécurité bonda ye, k'a daminɛ sécurité ra, garde rapproché, protocole, sécurité surveillance, patrouille, sécurité intérieure, extérieure, ala sɔnna an k'a bɛɛ lajɛlen sabati. Ka na se organisation ma, approvisionnement, assainissement, comment on dit, accueil, décoration, logistique, on a tout mis en place. O la an bɛ ala fo fana ka barikada an bɛ yɔrɔ min na komi bi baara bonda bɛɛ b'a ka bonda la wa bɛɛ b'a ka poste la wa ala sɔnna an yɛrɛ bɛ ka yaara ka postew bɛɛ lajɛlen filɛ an ma défaut foyi ye baaraw la wa an bɛ ala fo ka barikada n'ala sɔnna baara fana tagacogo ka ɲi an bɛ niveau min na komi sisan. Folikan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. Bon an bɛ folikan min di jama bɛɛ lajɛlen ma o ye folikan min ye ala sɔnna mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka na wagati in na sisan an ma degun foyi sɔrɔ mɔgɔw bolo baara kɔnɔ wa baarakɛlaw terrain tigiw ye hakilila min fɔ an ɲɛna o ye fɛn min fana ɲini anw fɛ an ye mɔgɔw bila da la o bɛ k'o fɔ ɲɛna wa mɔgɔw bɛ k'o bɔ a sira fɛ n'o de ye terrain donni chartiw ye ɲamaɲamaw ta position na ani terrain yɛrɛ ka se ka lakanda cogoya la wa mɔgɔw fana bɛ k'o bɔ a sira fɛ o la an bɛ jama fo k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka basigi n'ala sɔnna sécurité b'a ka baara la organisation b'a ka baara la wa baara bɛɛ tɛmɛcogo fana bɛ ɲɛ wa an bɛ yɔrɔ min na nisɔn ka di wa an b'a ɲini ala fɛ baara ka se ka kuncɛ tan n'ala sɔnna an bɛ ala fo ka bɛɛ lajɛlen fo baara in kun tɛmɛ ko ɲuman ala k'o nɔgɔya ye karamɔgɔ yɛrɛ se hɛrɛ la ka baara bɛɛ kɛ hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la ala k'o kan ye kira kanu kosɔn sirifu yɛrɛ bonya kosɔn sɔli ala rasuli. An bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i bɛ se ka sigiyɔrɔ ta an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye o la an balimakɛ b'an bolo n'o ye Sise Isaka n'o ye Isaka Sise Isaka Sise ale Mawuludu 2026 labɛnw o baaraw ɲɛmɔgɔya bɛ ale bolo Isaka Sise salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Kɔri baasi t'i la. Alhamdulilah an bɛ ala tando. Nisɔndiya ni foli jumɛn b'i bolo ani aw ka baaraw labɛnw bɛ cogoya jumɛn an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 na. Alhamdulilah rabil alamina an bɛ ala tando ka ala barikada ala min sɔnna ka bi bila anw si la ni limaniya ni kɛnɛya ye ka nin ko labɛn ba nin ka o ɲɛmɔgɔya so ko an bila o kɔnɔ nisɔndiya min bɛ an na bi dan fosi tɛ nisɔndiya nin na farifoni min bɛ an na bi dan fosi tɛ farifoni na sabu karamɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ fɔli jama o bɛ muɲamuɲa min don adamaden fari kɔrɔ janko kekɛla o ko labɛnbaga jamakulu dɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la dan fosi tɛ o nisɔndiya la an bɛ niveau min na nin waati nin na baaraw o bɛ ka taga a tagacogo ɲuman na ala sɔnna baaraw bɛ ka taga a tagacogo ɲuman na an ye sanga min di mɔgɔw ma sanga yɛrɛ ma surunya ka se mɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la kaban terrain commencera ka fa ka ban wajibi yɛrɛ kan ka dabɔ fɔ lansara seli waati la mɛ 11h wa tile waati nin na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la terrain yɛrɛ place min bɛ yen a dɔgɔ ka ban n'i ye terrain tilayɔrɔ na i bɛ taa sɔrɔ tilayɔrɔ 3 o fala ka ban donc o b'a jira k'a fɔ mɔgɔw pressé bɛ karamɔgɔ yɛrɛ nali la ka ban karamɔgɔ ka se ka na kɛnɛ kɔnɔna la walasa baaraw ka dabɔ mɛ komi ko bɛɛ n'a bolodacogo don ni karamɔgɔ nana sisan i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔba minnu welela n'olu olu na waati ma se a bɛ kɛ degun ye donc o la an bɛ min ɲini labɛn jamakulu bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ kɛbaga ye bɛɛ ka muɲu bɛɛ ka sabali ka makɔrɔni kɛ sangaw la an bɛna ka na sɔnni sisan an bɛna micro di zikridalaw ma u bɛna jama laɲɔgɔri u bɛna jama tulo nɔgɔ bɔ ni ala ka jɛ ye an bɛ foli tɛnku Serifula TV la sabu u bɛ wulikajɔ min na nin baara nin kɔnɔna la a fanga ka bon an b'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini ala subahana wa taala fɛ Serifula TV ala k'a sankɔrɔta Serifula TV ala k'a sankɔrɔta a baarabaaw ala k'a lakanda ala k'a lataga a kɔnɔ ala k'o k'a ka laya bonya kosɔn karamɔgɔ yɛrɛ hɔrɔma kama sɔli ala muhamadi wasalim ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn o la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ direct la baara ninnu bɛɛ lajɛlen mina yira aw la direct la Serifula jabaranin kan ka kɛɲɛ ni jamana bibi na a fila u ka sinjiya n'u ka badenya maa minnu bɛ Mali la a ka d'u ye ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye wa minnu bɛ Côte d'Ivoire n'u olu sen ma se ka yan sɔrɔ olu fana a ka d'u ye ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ n'i y'a jateminɛ Serifula TV bi a bɛ sɔrɔ n'a y'i diya k'a fɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na o la an b'an ka technicien warabaw fo Adama Kulubali an b'a fo ka waleɲuman dɔn yan fo an ka studio kɔnɔna na ka Saka Kulubali fo ka régie mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'a dɔn k'a fɔ équipe de don minnu bɛ u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka baara ninnu kɛ n ka kamalen bɛ n bolo yan Jacques Boer n ka denmisɛnnin don a bolo a jɛlen don kosɛbɛ nin baara ninnu na o la hali n'a y'a sɔrɔ Kulubalilaka de don a n'a tɛgɛw jɔ i bɛ taa sɔrɔ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ ka fara an balimakɛ n'o ye Zakariya Danbele
a n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen de bɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ale ye Sherifila ka correspondant ye Côte d'Ivoire yan an b'a yɛrɛ fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Zakariya Danbele ye an b'a fɔ a ma Côte d'Ivoire Danbele k'a ka denmisɛnninw fo ka wulikajɔ la an bɛ ɲɔgɔn bolo ni Ala sɔnn'a ma an b'a munumunu ka na inshallah an bɛ tila ka segin ka na baara in bɛɛ ka yiraw la directement ni Ala ni kira sɔnn'a ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka baara in sigi hɛrɛ kɔnɔ ka wuli hɛrɛ kɔnɔ o la aw minnu bɛ yen n'aw y'a dɔn k'a fɔ ko Sherifila a bɛ ka direct kɛ a ye kunnafoniya di ka taa bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko baaraw bɛɛ sigilen don a bɛɛ bɛ di direct la ni Ala ni kira sɔnn'a ma an b'aw bila yan ni Ala sɔnn'a ma an bɛ tila ka segin ka na ni Ala ka jɛ ye